septembre kalo tile 23 san 2020 aw minnu b'an filɛ sanga ani wagati an ka bɔlɔlɔkanna la Mali kɔnɔna la fo ka taa se Mali kɔkanna ma an b'aw fo dantigi foli min na ni aw ka waati kunkurunin kunnafoni Mali kunnafoni.net ale ye jabaranin kan a y'aw bisimila. Ka kɛ ni an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya san 60 in sa an ka jamana o kɔnɔna la ni o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra jeune militaire ale kɔnɔna la sa n'o ye an ka marifaw olu dagayɔrɔ ye CNSP ɲɛma ni ale ye colonel Asim Goita ye ale ye kuma ta a ka kuma kɔnɔna la sa a y'a yira k'a fɔ k'a b'a ɲini maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka i fanga fara ɲɔgɔn kan walasa ka dɛmɛ don an ka finitigilakaw ma lakana ta o fanfɛla la ka sababuya kɛ gɛlɛya min bi an ka jamana kɔnɔna la an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi a fanba yɛrɛ sa o ye lakana o ta fanfɛla ye an ka jamana cɛmancɛ yan fanfɛ fo ka taa se an ka jamana o kɔrɔyan fanfɛla la sa kɛnɛ kɔnɔna la sa an y'a ye k'a fɔ minisiri ɲɛma caman o tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la fo ka taa se minisiri wɛrɛw ma walasa ka kɛnɛ ni ka a denbaya cogoya min na. Ka kɛ ni an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya san 60 in hali bisa min n'a kɛra kunu septembre kalo tile 22 san 2020 an y'a ye k'a fɔ général Amadu Aya Sanogo ale tun wasalenba bi kɛnɛ kɔnɔna la Amadu Aya Sanogo min yɛrɛ sa ni ale ye dansigi Amadu Tumani Ture ale ka fanga la san 2012 o wagati la sa Amadu Aya Sanogo min yɛrɛ sa ni ale ka kiri o gulonnen don sana an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi kiri min yɛrɛ sa ni a bɛna tali kɛ fagali o kan ani ka tila k'a ye k'a fɔ ko ani maa dɔw jɛra fagali fana o kan. An ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ni ale ye Amadu Tumani Ture min yɛrɛ sa ni ale fanga ta san 2002 fo ka taa se san 2012 ma sa ale ye kumaɲɔgɔnya ni ka o latigɛ ani an ka jabaranisoba maaw cɛ sa min ni o ye ORTM ye kumaɲɔgɔnya min ni a kɛra tɛnɛn septembre kalo tile 21 san 2020 u ka kumaɲɔgɔnya la sa Amadu Tumani Ture min ni ale ye cɛmancɛ fanga ko o latɛmɛ san 1991 Amadu Tumani Ture a kumana an ka jamana ka gɛlɛya kan ani nafa min bi an ka jamana kɔnɔna la a nafa dɔ o ye fɛn min sa o de ye k'a fɔ amu min n'a bɛ an ka jamana kɔnɔna la ni ale bɛ wele nazarakan na ko assurance maladie obligatoire a kumana o nafa kan ani gɛlɛya min fana bi an ka jamana kɔnɔna la sa o de ye gɛlɛya min ye sa ni a ye tɔmi sigi o kan kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ kabini san 1960 fo ka na se san 2020 ma an ka jamana ale ye fanga sugu 4 de kɛ Amadu Tumani Ture ka fɔ la sa ko nin kuma in bɛnnen tɛ ale da k'a sababuya kɛ ale y'a kɛ wa a kɛra ale fana na tuguni k'o de siratigɛ la sa walasa ka an ka jamana bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ ko ale fɛla ye fɛn min ko tɛ togo si la k'a fɔ ko an ka jamana ko k'a fɔ ko fanga sugu de bɛ jamana bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la. Goodluck Jonathan ale ma kɔnɔnin don an ka faba kɔnɔna la bi araba a bɛna tile 2 o de kɛ an ka jamana kɔnɔna la tile 2 min yɛrɛ sa ni a bɛ tali kɛ heure 48 o bɔɲɔngo la CEDEAO maaw ka nin cɛba in sa a nakun ye fɛn min ye o de ye ka n'a lajɛ an ka cɛmancɛ fanga a bɛna taa sira min fɛ tile 2 kɔfɛ ni bandaw ale sugandira k'a kɛ cɛmancɛ fanga o jamana ɲɛma ye ni a danga bɛna kɛ colonel Asim Goita ye nka diɲɛ seleke naani maaw olu kelen don hali bi ka u ka ɲangili ni ka a tɔ sinsin ka sababuya kɛ cɛmancɛ fanga o ɲɛma o dɔnna o kɛra maa gansan nka minisiri ɲɛma fana o fana kan ka kɛ maa gansan ye n'o kɛra wagati min na u bɛna se ka u ka ɲangiliw ni ka o bɔ an ka jamana kan. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ politiki ko gɛlɛyaba bi Côte d'Ivoire kaw ka jamana kɔnɔna la ka sababuya kɛ kabini Alassane Dramane Ouattara ale y'i kanbɔ jamana ɲɛmaa kalafili o nɔfɛ tuguni o kɛra gɛlɛyaba ye Côte d'Ivoire kaw ka jamana kɔnɔna la kabini utu kalo ni u ka maaw bɔra ka u ka nisɔngoya ni ka o yira o ye maa 15 bɔɲɔngo o bɔnɛ ani na kalo tɛmɛnin na sa ka kɛ ni nin kari ye septembre kalo tile 20 san
san 2020 a ka fanga sinamatɔn minnu bɛ a ka jamana kɔnɔna la ni o maakɔrɔba yɛrɛ ye Ari Kona Beje sa ale ye maaw fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u ka désobéissance civile min yɛrɛ ni ale bɛ tali kɛ ka ban jamana sariya batobaliya o bɛɛ lajɛlen ma o kɛlen don waleya min ni a kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye Côte d'Ivoire ka jamana kɔnɔna la. Marakaw fe no ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye u ka kunnafonidila min bɛ yen nɔ sa ale ka wele kiritigilamaw fɛ ni ka a ɲininka a kɛra kunu araba septembre kalo tile 22 san 2020 a kɛra Casablanca olu fe yen nɔ sa Omar Aradi ale minɛna ka sababuya kɛ k'a fɔ ko a ye nafolo bɔ ka taa jamana o kɔ kan ani ka tila tuguni ka u ka jamana ni ka ale bila lakanabaliya o sira kan ani tuguni a yirala k'a fɔ ko a ye bingani wale ta bingani wale min yɛrɛ sa ni a baarakɛ ɲɔgɔn dɔ ye damaka sɛbɛn don a tɔgɔ la u ye kun y'a ɲagi san daminɛ la sa kalo 4 o kaso a ye o kɛ u ka jamana o kɔnɔna la. Ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale ye jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.